Tile 40 o sunin kɔfɛ, kerecɛnw olu kɔni ye mun ye Paki seli ye, u ye o ɲɛnamaya karidon. An y'an senfa ka se communauté Saint-Jean de Torokorobugu la, o mun bɛ Bamako commune duurunan kɔnɔna la. Mun kɔni ye Paki ye, u ye o ɲɛnamaya. Léopold Diendéré n'ale kɔni tun bɛ seliw ɲɛma, an ka ale lamɛn. Paki o ye mun de ye? An ka seliba de don. Voilà, seliba don, chrétiens ka seliba de ye Paki ye. I m'a ye, o kɔrɔ ko Jésus a sɛgɛnna, a tɔɔrɔla, a kun, a sara, a kununa. I m'a ye, o kɔrɔ ko an ka vie, an ka diɲɛlatigɛ tɛ yan yan ko dɔrɔn de ye. U ka nin Paki donya in na, a kumaw bolila mun kan, o de ye mun ye Matigi Yesu ye, ale kɔni ale ka ɲɛnamaya kɔnɔ, a ye fɛn minnu kɛ, ani a salen, a bɔlen kɔ su cɛla ka tila ka ɲɛnamaya, a ye mun kɛ. O la kerecɛnw olu taabolo kan ka kɛ fɛn minnu ye don o don, u ye o kumaw kɛ ani ka dugawu kɛ Mali ye. Sébastien Sangare n'ale ye communauté Saint-Jean o ɲɛmaa ye, an ka ale lamɛn. Kerecɛnya ka danaya a sigilen bɛ Yesu ka saya ani kunun de kan. Ni dar'o la, i yɛrɛ la yelen ye, i na kibaru duman lamɛn, kanuya ju o bɛ bɔ ale la. Donc ale ye kanuya ju ye cogo min na, an ka kɛ kanuya ju ye diɲɛ, an ka diɲɛ sosigi kɔnɔ. O de y'a to a bɛ ɲini an fɛ nin seliba in na. Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ, dibi de b'an fɛ yan bi. Ale nana ka na yelen jira an na. Ala ka yelenba bɔ Mali, ka yelenba bɔ Maliden bɛɛ ye, walasa an ka se ka kanuya mun ɲininen don an fɛ, an ka se ka ɲɔgɔn kanu, ka sɔn ɲɔgɔn ye, ka balo ɲɔgɔn fɛ, ka balo ɲɔgɔn na, fo ka taa an se arijinɛ na. A ti ɲɛ muɲu kɔ, a ti ɲɛ tɔɔrɔ kɔ. Donc an b'o muɲu bɛɛ kun Yesu Kirista yɛrɛ ta tɔgɔ la, walasa ka kɛɲɛ ni arijinɛ sigi ye. Nin don kɛrɛnkɛrɛn in na, minnu kɔni ye dɔnkili caman ye, denmisɛnninnakaw olu kɔni tun bɛ yen, u ye dɔnkiliw da, dɔnkili minnu n'a bɛ kerecɛnw u bilasira mun ye sira ɲuman ye, u ka se ka tagama u kan. Olu ka ɲɛmaa Kone Catherine Kone, an ka a lamɛn. Bi donba ye, bi ye seli ye, an kisiba kunna ka bɔ su cɛ la. A kisira ni an ka hakɛw bɛɛ ye, a y'an ka jurumuw bɛɛ yafa. Donc an bɛ dɔnkili da o la, ka dɔn kɛ, ka ɲagali o la, o ye ɲagali ko ye anw bolo. Kerecɛnya kɔnɔna la, fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a tɔgɔ ko communion, kerecɛnw kɔni u ye o dun, o mun bɛ u masurunya halisa Matigi Yesu Kirisa la. Mohamed Daɲoko, VOA Bambara tɔgɔ la, ka bɔ Bamakɔ.